An balimaw, ani ɲankuma. Kibaruya duman ɲina hijiko la. Kibaruya y'a jira k'a fɔ kɔni ko ɲina, mɔgɔ min bɛna taa hiji ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, ko dɔ kɔni bɛna fara o jama kan. Kɔrɔlen, maa 9000 de bɛ taa Makan jamana kan. Ɲina kɔni, ko bɛna t'i da fo maa 13,330 la. Ɔ, o kunnafoni bɔra minisiriso min bɛ diinɛ ko ko kunna, a bɔra o de yɔrɔ. Kunnafoni kɔni y'a jira, ni minisiriso in kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ale kɔni bɛ wuli ka jɔ la walasa ɲina hijiko kɔni, o bɛna se ka kɛ nɔgɔya la hijikɛlaw bolo cogoya min na. Ko kɔrɔlen, gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ, min ye logement ko ye, min y'u siso ko ye, ale ni dumuni ko ni gɛlɛya caman wɛrɛ, k'olu kɔni bɛ ka ko bɛɛ kɛ, olu ni mɔgɔ minnu bɛ nin hijiko ninnu ɲɛnabɔ, walasa olu o gɛlɛya ninnu kɔni kana se ka sɔrɔ ɲina. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ ko baarabila kɔni dɔ bɛ sen na min daminɛna kabini tarata don Association des écoles privées agréées du Mali fɛ. O ekɔliso ninnu tɛ dɔwɛrɛ, olu ye kɛnyɛrɛye ekɔliso minnu yamaruyalen don an ka jamana fɛ. Olu kɔni ko olu bɛ waati min na nin ye, ko gɛlɛya kɔni caman b'olu kan. O gɛlɛya ninnu na, ko o dɔ ye ko an ka jamana tun bɛ ekɔliden minnu bila ka taa olu fan fɛ, ko kɔni bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ, ko bɛ ka kɛ degunba de ye ekɔliso ninnu ma, ko k'a da kan olu kɔni ka fɛn caman bɛ sɔrɔ jamana bɛ ekɔliso ekɔliden minnu bila ka taa olu fan fɛ. Ɔ, ko o dun na, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko wari min tun bɛ sara, wari min bɛ sara ekɔliden kelen o kelen ko kunkɔrɔ san kɔnɔ, ko kɔni o ka dɔgɔ, k'a d'a kan k'olu kɔni tɛ ka jama ɲɛnama sɔrɔ, jama ɲɛnama sɔrɔ. O wari in na, hakilila jiginna, o tun ye 23,000 de ye, ko o kɔni tɛ bɔli kɛ. K'olu kɔni b'a ɲini ko dɔ ka fara o kan kosɛbɛ, walasa olu kɔni bɛ se ka nin gɛlɛya in kɔni tɛmɛ cogoya min na. Ninnu ka kuma fɔla ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni, k'u yɛrɛ bɛ min fɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, k'o de ye k'a fɔ ko mɔgɔ denmisɛnnin kelen o kelen, 40,000 ɲɔgɔnna de bɛ don a la, ko k'a d'a kan ko olu dun b'a dɔn k'a fɔ k'olu fɛ yen, ko 23,000 ɲɔgɔnna dɔrɔn de bɛ don a la, k'olu kɔni tɛna se ka jɛn ni o ko ninnu ye cogo si la. K'olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka ko bɛɛ kɛ walasa nin wari min kɔfɔlen filɛ nin ye, ko a bɛ se ka se o ɲɔgɔnna ma, walasa olu fana bɛ gɛlɛya min na, k'o bɛ se ka wuli ka bɔ olu kan cogoya min na. Ɔ, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.